Bi ye tɛnɛn ye, utikalo tile 14, san 2023. Aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan, bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna Atayi Ag Mohamed, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoni di kɛ, kunnafoniya min ni a y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni bɛna wuli ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna na, ka sabu kɛ ko olu yɛrɛ kɔni sigiyɔrɔ bɛnnen tɛ Bamakɔ ma, ko ni olu yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ, ko olu yɛrɛ kɔni ka lakana ko o sabatilen tɛ. Halisa an bɛ to CMA maaw olu ka bolo kan. Useni Ulam, ni ale yɛrɛ kɔni ye CMA jɛkulu ɲɛmaa ye, a yɛrɛ yala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni bɔnɛna nin na, bɔnɛnina min ni o yɛrɛ ma kɛ tugu ye. Bɔnɛnina nin yɛrɛ, ko o sababuya kɔni yɛrɛ bɔra aéronef mɔgɔw olu yɔrɔ la. Bɔnɛnina in yɛrɛ kɔni kɔnɔna fɛnɛ na, pick-up caman olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ jɛnna. An bɛ Ala deli bada nɛma, Ala ka di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma, ka anw yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ. An bɛ taa Gawo, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gabero. A yirala k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni y'u tigɛ da banbagaci fila kan, banbagaci fila minnu ni kɛlɛkɛminɛnw tun b'u bolo ani bagan kunkolo 136, min yɛrɛ kɔni n'a kɛla utukalo tile 9, san 2023 kɔnɔna na. Dugudenw yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoniya di, kunnafoniya min kɔnɔna na ni o y'a yira k'a fɔ an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ye banbagaci ninnu k'u lase Gawo commandant ale yɛrɛ kɔni ma. An bɛ taa boli, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw olu yɛrɛ ka kaso. A yirala k'a fɔ musomanin 6 ni olu yɛrɛ kɔni ye nigérianw ye, k'olu yɛrɛ kɔni sera k'u yɛrɛ tilan fanga tigilamɔgɔ la, min yɛrɛ kɔni kɛla alamisadon su ka don juma la, utikalo tile 11, san 2023 kɔnɔna na. An ka dɔnkilidala belebeleba Sidiki Jabate, ni ale dɔnnen don Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ ka concert ba organiser, min yɛrɛ kɔni kan ka kɛ Bercy novembre kalo tile 17 nata kɔnɔna na, san 2023. O hukumu kɔnɔna na, ale yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲɔgɔnyeba kɛ, ɲɔgɔn min n'a kɛla jumadon Radisson Collection yɛrɛ kɔnɔna na, kɛnɛ min yɛrɛ kan ni boloda baara minisiri ale ni laadalako minisiri o yɛrɛ kɔni tun bɛ kɛnɛ kan, n'a bɛ wele ko Andogole Gindo, ale ni bolola baarakɛla caman. An bɛ taa kɔkan kibaru la. A yirala k'a fɔ Tchad, Togo ale ni Algérie, ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen don k'u ka avion jigiyɔrɔ k'olu yɛrɛ kɔni datugu fɛn min yɛrɛ ye CEDEAO ale yɛrɛ kɔni ye. An bɛ taa Niger. Sibiridon utikalo tile 12, san 2023 kɔnɔna na, CEDEAO parlement ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a ɲini ɲangini min ni o yɛrɛ kɔni bɛ Niger kan, walasa o ɲangini o yɛrɛ bɛ se ka wuli cogoya min na. Halisa an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na. A yirala k'a fɔ bɛnɛkaw olu yɛrɛ kɔni tɛ ka yamaruya di halisa ɲangini min ni o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ Niger kan, walasa o bɛ se ka waleya cogo min na. An bɛ taa Nigeria. Kunnafoniya dɔw olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko olu ka fanga minisiri yɛrɛ kɔni bɔla ka kunnafoni di kɛ, kunnafoniya min ni a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ ani cɛsiri ko ka kɛ, ko k'a sabu kɛ ko bɛnbɛnbɛn dɔw olu yɛrɛ kɔni b'a la ka kɛ walasa u ka jamana ɲɛmɔgɔ Bola Tinubu o yɛrɛ ka fanga u ka da sira la cogo min na. Kunnafoni kuncɛ la, an bɛ taa Côte d'Ivoire. A yirala k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Dramane Ouattara, ko ŋunuŋunuŋunuŋu dɔɔni o yɛrɛ kɔni tɛmɛna ale ni Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ, ka sabu kɛ Faransi ale yɛrɛ kɔni kun y'a ɲini Côte d'Ivoire fɛ ko n'a sɔrɔ a tun bɛ se k'a ka kɛlɛkɛcɛ dɔw k'olu yɛrɛ kɔni bila ka taa Niger, walasa olu yɛrɛ kɔni bɛ waleya min kɔnɔna na, u bɛ se ka suma cogo min na. Ko Côte d'Ivoire kɛlɛkɛcɛw, Côte d'Ivoire kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ka ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni ma bɛn n'a ye, ko k'a sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni tilenna k'a fɔ ko ale kɔni t'a ka kɛlɛkɛcɛw di Faransi o yɛrɛ kɔni kama tuguni. O kɔfɛ, ko Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔ ale yɛrɛ kɔni bɔra ka Faransi jamana ɲɛmɔgɔ wele ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kɛlɛkɛcɛw wulilen ko ka taa dɛmɛ don jamana wɛrɛ ma, ko ka dɔɔni bɔ olu yɛrɛ kɔni na, ko ka a kuma kɛ u jamana ɲɛmɔgɔw u yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ, walasa Niger ale yɛrɛ kɔni bɛ dansigi min yɛrɛ kɔnɔna na sisan nɔ, o bɛ se ka ban cogo min na. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na. Ni e mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fɛ i ka yɔrɔ a ka lakodɔn, k'i ka feerefɛnw o yɛrɛ lakodɔn, ni e mɔgɔ mɔgɔ i bɛ fɛ i ka foli u ka bila an ka kunnafoniw duguma, i b'an wele ni nimoro damadɔ in na: 75 71 50 31. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na, aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.